يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. ثم الصلاة والسلام على أعلى بني مضر وعلى آله الغر مع أصحابه الفضلاء، وبعد. Malma Shérif la TV la jabo omba fu ni islam ya ka fo di kay nuye alaka kisi anaka hina alako keneni aw bela jele kan aw bismillah aw ka jemu kan mandi nuye juma khutbay jemu kan min sigira Shérif la TV nyama ya sofe ka wuli ka se juma misru la ka almamu ka khutbaw ta ko lu la se awma ani misru geleya munun bula ka se ka uluta ko oira ba nyuman kawla o hukumu konnana ambe kati koko plen ale juma misri la anga je anga almamika khutba anga lamenyam fe. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، فاتقوا واعلموا أن الإسلام دين وحدة وإخاء، وصدق المولى إذ يقول: وأطيعوا الله ورسوله سوف تفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ويقول أيضا: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. والنبي صلى الله عليه وسلم يقرر ويؤكد هذا المعنى عن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان المرصوص. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والهمة. ها هو الإسلام يوحد بين هوازن وكنانة، وبين كنانة وقريش، وبين الأوس والخزرج، وبين المهاجرين والأنصار، وبين أصحاب النبي وقريش المعروف بصلح الحديبية.
بل وبين المسلمين والمشركين وبين المسلمين واليهود. إن الإسلام كان وما زال حريصا على توحيد الصفوف وتصفيتها ولم الشعث لم الشعث وجمع الكلمة وينفر من التفريق والتشتت والاقتتال لأوهى الأسباب. فاتقوا الله عباد الله واسمعوا وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. تنوبي علي على ميدان فم بلا جلم ماي الله دومبا أنا لا كلو كلو با أمبي دمين ينافع أمبي تنغن ينافع أمبي يافان ينافع أنغا فوتاو أنغا كيتاو جغمان بلا جلنا ni ala ye maa min gana maa tɛ se k'o lafili. Ala k'an bɛɛ lajɛlen lakana. Wa n'a ye maa min lafili kisiba t'o la. Anw bɛ seereya ala ye kelen ye filanan t'a la. Wa an bɛ seereya Muhamadu y'a ka jɔn ye a n'a ka ciden laban. Ala ka kisi ni nɛɛma bɛ a ye a n'a ka somɔgɔ sanimaw a n'a jɛɲɔgɔn ɲumanw ani maa maa tugura kɔ ni ɲuman ye fo sara don. N balima silamɛw an ka sira ala ɲɛ. Wa an k'a dɔn fana k'a fɔ silamɛya o de ye kelenya ani badenya taasira ye n'o ye diinɛ. Kumakɛlaw min ka kuma ye tiɲɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan wa man asdaqu min Allahi qila o de b'i kanto an ma k'a ye sɔn ala ye a ka sɔn a ka ciden ye wa a kana fara-fara dɛ. N'o kɛra a bɛ kɛ i n'a fɔ baji talen k'a tɔ to kanga ye aw fiɲɛ n'a nafa bɛ ban. Wa a ye muɲa ka sabali ala faralen bɛ maa sabalilen kan. Ale ala kelen b'a fɔ an ye ko aw de ye muminunw ye aw de ye badenw ye ala ye aw de kɛ kelen ye n'a hinɛna ɲɔgɔn na ala bɛ hinɛ aw la. Wa alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ n'o kɔrɔ de sɛbɛntiya an ye a bɛ n'o de sinsin an bolo i n'a fɔ a bɛ Musa ya lakali cogo min ko alakira ko bɛɛ ye kelen ye mumini bɛɛ ye kelen i n'a fɔ birikiden bɛ ɲɔgɔn minɛ kogo la cogo min so jɔ t'a la cogo min. Wa b'a fɔ an ye hadisa wɛrɛ la Nu'man ibn Bashir ye min lakali ala ka hinɛ la a ka yafa ma ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko muminu ɲɔgɔnna i n'a fɔ farikolo kelen ni bolokɔni y'i dimi sinɔgɔ banna ni ɲi y'i dimi sinɔgɔ banna ni sen y'i dimi sinɔgɔ banna muminu kan ka kɛ ten. Yala anw bɛ ten wa? N baden silamɛw an ka miiri kunun silamɛya nana don min o y'a sɔrɔ kabilabaw dugukolo kan kɛlɛ de bɛ yen ɲɔgɔn tɔɲɔ de bɛ yen a dɔ ye jɔn ye Hawazin wa Kinana silamɛya ye u ka kɛlɛ ban. Kinana wa Quraish silamɛya y'u ka kɛlɛ ban. Al-Aws wal Khazraj n'olu tun ye Madina sigiba ye a fadenya n'a kɛlɛbanbali silamɛya y'a ban pewu. A ma d'aw ma dɛ. Silamɛ minnu bɔra Makan al-Muhajirun u y'u balima minnu sɔrɔ Madina silamɛya y'a bɛɛ kala ɲɔgɔn na akha bainahum. A ma d'aw ma dɛ. Silamɛw yɛrɛ dama u ni Magankaw minnu ye alakira gɛn kunu k'a gɛn ka bɔ Magan ala nana bɛn don u ni ɲɔgɔn cɛ. A ma d'aw ma dɛ. Silamɛw ni bolibatolaw hali n'u ma sɔn ala ye an bɛɛ lajɛlen ye maa kelen ye a ye fɛɛrɛ ɲuman don an kɔrɔ. A ma d'aw ma dɛ. Yahudiyaw ani minnu tɛ diinɛ kelen na silamɛya y'a kanu ka fɛɛrɛ ɲuman don an n'u cɛ sigi kɔnɔ hadamadenya kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen ka balo lafiya kɔnɔ. N balima silamɛw a kana ɲinɛ dɛ. Kunu mun de kɛra de an ka ɲɔgɔn ɲininka maa dɔ tun bɛ ko Zaid bun Harisa keretiyenden don nka a ye silamɛya kanu ka alakira kanu ka tɛmɛ a fa n'a ba kan ka to silamɛya kɔnɔ. Bilal farafinden don a ye min jɔyɔrɔ min kɛ diinɛ kɔnɔ yali maa fililen b'o la wa. Suhaibu Rumi a y'a ka nafolo bɛɛ di ala ma ka sɔn ala ye. An-Najashi Malikul Habasha Ethiopie jamana masakɛ kɔrɔ chrétien do a ye silamɛw bisimila a y'u bɛrɛ a y'u dɛmɛ wa a yɛrɛ nana fato silamɛya kɔnɔ sɛbɛntaw b'a sɛbɛntiya cogo min na fo ala kɛra ka sela su kan sallallahu alaihi wasallam. Silamɛya mako tɛ tɔgɔ la mako tɛ jamu na kɛwale ɲuman silamɛya mako b'o de la min bɛ anw kan bi o ye baara ye a minɛnba ye ala ye
silamɛya kunu hamina kelen de b'a la silamɛw ka kɛ kelen ye an ka don da kelen fɛ an ka ɲɔgɔn kanu an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn ladi silamɛya tɛ min fɛ farafarali n'o kɛra an bɛ kɛ bakanga ye n'o kɛra an nafa bɛ dɔgɔya a y'a to an ka Ala lamɛn a y'a to an ka tugu kira kɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya an ka ɲɛnamaya kɔnɔ n baden silamɛw silamɛya filɛ nin ye dɛ ni fiyɛ bɛ yen fiyɛ bɛ silamɛw de la fiyɛ tɛ silamɛya la ni fiyɛ bɛ yen fiyɛ fɛ farafindenw de la nka fiyɛ tɛ farafinyana la silamɛya filɛ dɛ wa hali bi o silamɛya kelen de bɛ fo ka taa dugukolo tiɲɛta don min Ala ko baara nɔgɔya ne ni a bɛɛ lajɛlen ye an bɛ Ala deli ya rabbal alamin Ala k'an don da kelen fɛ Ala k'an bɔ da kelen fɛ Ala k'an kanu don ɲɔgɔn na k'Ala deli ya rabbal alamin an ka banabaatɔ Ala ka lafiya d'u ma an ka furu Ala ka yafa u ma Ala ka diinɛ in dɛmɛ Ala ka dɛmɛbaw dɛmɛ k'Ala deli an ka jamana in ani silamɛ jamana bɛɛ Ala ka lafiya di an bɛɛ lajɛlen ma an ka ɲɛmaw n'an ka faamaw Ala ka fɛɛrɛ ɲuman d'u kɔrɔ Ala ka dɛmɛba ɲuman d'u ma Ala k'an balo silamɛ in kɔnɔ Ala k'an fatu silamɛ in kan Ala k'an kunna wolo Ala k'an kun masulu Ala k'an dɛmɛ Ala ka jugu dɛsɛnna Ala ka jamana Ala ka tanga Ala ka kisi بجوده وكرمه وصلى اللهم وسلم على عبدك محمد وآله وصحبه وسلم اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا وسائر بلاد المسلمين وول أمورنا خيارنا ولا تولها شرارنا وكف عنا كف الضائمين وأخرجنا من ظلمات الظالمين وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين an kelen ko ka almami ka khutba lamɛ tumana min na an jɛra ka juma sali ɲɔgɔn fɛ juma sali bannen ani almami bisimila ka ɲininka dakuruɲɛ damadaman an ka jɛ ka a lajɛ ɲɔgɔn fɛ أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم balma Sheriff La TV lajɛbaw an b'aw fo ka wale ɲuman dɔ kɛrɛnkɛrɛnya la aw minnu sɛgɛnnen b'an na waati bɛɛ lajɛlen na an filɛ nin ye aw ka jɛmukan mandi n'o ye juma khutba o kɛnɛ ye i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogoya min na an bɛ bi kati kɔkɔ plaine o juma misiri kɔnɔna na an kɛlen kɔ ka an ka alimamiba ka khutba lamɛn laadala n'an tilala ayiwa alimami a filɛ nin ye an bolo kɔrɔ yan an bɛna a ɲininka ayiwa an bɛ a fɔ alimami salamu aleykum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. n bɛna alimami ɲininka a b'a a tɔgɔ a n'a a jamu fɔ an ye. Alhamdulillah rabbil alamin. N tɔgɔ ye Ahmad Traore, n b'a fɔ Amadu Traore. An kɛlen ko ka an ka alimami a tɔgɔ dɔn n'o ye Alhaji Ahmad Traore an b'a dɔn fɛn o fɛn sababu b'a la an bɛ se k'a dɔn yalima alimamiya a sɔrɔla ale fɛ ni sababu jumɛn ye. N bɛ Ala tanu lahala bɛɛ lajɛlen na. Alimamiya ye Ala ka latigɛw don. A bɛ se ka kɛ i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min bangebaa saya o de ye alimamiya kɔni se anw ma teliya la ni waati kɔnɔna na o ye Ala ka baaraw ye ni Ala ye min kɛ maa si tɛ se ka fɛn b'o la an bɛ Ala deli Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ Ala deli Ala k'an dɛmɛ baara in kɔnɔ Ala ka tako ɲuman n'a kɛcogo ɲuman Ala k'o nɔgɔya ne na aw bɛɛ lajɛlen. An kɛlen ko k'o faamuya an b'a dɔn alimamiya a tɛ taa dɔɔni kɔ ka bila maaw ɲɛfɛ k'u lasali fo ka taa sɔrɔ dɔɔni b'a la dɔɔni ka ye i la o de la an bɛ fɛ k'a dɔn an ka alimami kalan sira fɛ a tɛmɛna sira minnu fɛ a ka se k'o ɲɛfɔ an ni lajɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen ye. Alhamdulillah an bɛ se ka kuma surunya an ye kalan daminɛ ka ti yan fo ka taa se Segu jamana ma n'o ye Mahadu Denbawage ye fo ka taa kuncɛ Arabu jamana la n'o ye Misira jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'a fɔ yɔrɔ ma ko Jamiatul Azhar Sharif o ye kalandenw ye anw ye an bɛ Ala deli Ala k'an bɛn sababa ma. An kɛlen ko k'o faamuya tumana min na an b'a dɔn fɛn o fɛn i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛyaw b'a la an bɛ fɛ k'a dɔn yalima an ka alimami alimamiya in kɔnɔna na yalima fɛn wɛrɛw b'a bolo a bɛ min kɛ min ni alimamiya baaraw kɔnɔna tɛ kelen ye. Alhamdulillah rabbil alamin alimamiya baara ka gɛlɛ i n'a fɔ baara bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛ baara bɛɛ n'a gɛlɛya yango min ye jama ɲɛmɔgɔya ye min ye Ala ko baara ye a ma nɔgɔn hali n'a danna seli waati 5 ma an b'a dɔn gɛlɛya b'a la alimami bɛ den wulila a bɛ banni na a bɛ kɛlɛ banni na a bɛ furu dilan na a bɛ maaya baaraw la yɔrɔ baara ma nɔgɔn dɛ o la ni Ala y'a se maa min ma n'a ma fɛɛrɛ wɛrɛ d'i ma i ka se ka balo tuma dɔ la baara in bɛ tiɲɛ i bolo an ka jamana in yɛrɛ fana alimami caman bɛ hukumu de kɔnɔ alimamu bɛ jamana in kɔnɔ ni Ala ma fara an kan hali samara ɲuman t'u sen na mɔgɔ min ma samara sɔrɔ o ma balo sɔrɔ denbayatigi don aw ko Ala ko ka ɲɛ o bolo ne t'a dɔn u b'a fɛ ka min kɛ alhamdulillah an kɔni bɛ Ala tanu alimamiya don alimamiya ta an kɔni b'an ka baara la an ka baara boloda ka ca kosɛbɛ
bara caman bɛ an bɛ jago kɛ mais an bɛ ala deli ala bɛ se ka fɛn dɔ nɔgɔya i balima dɔ bɛ a ma nɔgɔya ye ci b'an bolo ka taa an ka faamaw ma an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw hali b'an ka lajɛ jamana ye alimamuw bɛ ka balo cogo di n'i ye alimamiya nɛgɛ bɔra maaw la a kɛra maaw ɲɛna n'i kɛra alimami kaba i kɛra sarakadelila ye anw tɛ maa si ka sarakadelila ye mais gɛlɛya min bɛ yen e yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ dɔ e min bɛ sela kɔ n'i y'a ye ɲani na ni aw m'a dɛmɛ jɔn b'a dɛmɛ aw dun b'a fɛ ala ko ka ɲa ni faamaw ma dɛmɛ kɛ aw dun ka baarakɛyɔrɔ la hali planto minnu b'o bɛɛ sara alimamu bɛ condition min na jamana in kɔnɔ an ɲɛ b'a la jamana caman bɛ ala kan kisi terroriste bɛ na dɔ wɛrɛ tɛ o ne ma n balo sɔrɔ fɛn b'e bolo e bɛ se ka lafiya fantanw ni ɲɔgɔn cɛ wa o la o kɛlɛ ka se ka ban a b'a hakili to a ka diinɛ ɲɛmɔgɔw la ala kira dun y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam n'a b'a fɛ jamana a ka basigi a ka taaɲɛ dans la paix dans l'union et l'absence de la division f'a ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jango faamaw ani diinɛ dɔnnikɛlaw aw de bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana bɛ aw de bolo a ɲana a b'an bolo a ma ɲa ala kan kisi a tɔgɔju b'an bɛɛ lajɛlen kan ala kan hakili ɲuman d'a ma an kɛlen k'o faamuya an bɛ misiri min kɔnɔna na an bɛ fɛ ka dɔn alimami yalima misiri gɛlɛya dɔw bɛ aw bolo misiri in kɔnɔna la wa walima misiri in mago bɛ dɛmɛ dɔ la wa an bɛ fɛ k'o dɔn alhamdulillah Ustaz Jalo komi yɛrɛ b'a kalama bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la misiri na tilema fara samiya kan maaw bɛ seli kɛnɛma de ja a dɔgɔyara jama ma alhamdulillah bɛɛ lajɛlen ka laɲini misiri in ka se ka jɔ silamɛw ka seli yɔrɔ sɔrɔ basigi kɔnɔ ani sutura kɔnɔ an kɔni b'an profiter nin ligne kɔnɔ ka wele lase silamɛ bɛɛ lajɛlen ma maa ma ko ala maa ma ko kira maa ma ko silamɛya n'a bɛ se k'an dɛmɛ baara in na an bɛɛ lajɛlen de ka kan n'i y'a kɛ i ma kɛ anw ye i y'a kɛ ala de ala ka bɛɛ sara a ka ɲuman na ala ka ɲumankɛlaw sara an kɛlen k'o faamuya an b'a dɔn télésiri fila a lajɛlen don jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an b'a fɔ an ka alimami ye weleweleda laban jumɛn b'a bolo ka se filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya la minnu bɛ jamana kɔfɛ olu minnu ni juma khutba tɛ fɔ u kɔ alhamdulillah rabbil alamin kuma in diyara n ye kosɛbɛ an bɛ Serifula TV a direction n'o y'a ka ɲɛmaaso ye an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ ka daminɛ sanfɛ fɔ duguma u y'u senb'u kɔnɔkɔrɔ ka se anw ma yan bi a diyara n ye a bonyana ma u bɛ jɔyɔrɔ min na jamana in kɔnɔ a dogolen tɛ maa si la ala ni baara taabolo a n'a kɛcogo ani ŋaniya min b'a kɔnɔ ala de bɛ maa sara a ka baara la n y'o de fɔ kutuba kɔnɔ n k'an ka baara kɛ an ka sara to ala ma ne tɛ se ka e bila baara la ko n bɛ tila k'i sara ala kelen de bɛ se k'o kɛ o tuma u bɛ baara min na jamana in kɔnɔ alhamdulillah nin bɛɛ y'a dɔ ye maa dɔ bɛ yen a ma yan sɔrɔ bi n'a bilala fiɲɛ fɛ o b'a lamɛn o b'a lajɛ an kɔni foyi t'an bolo ni nisɔndiya ni duwawu tɛ ala k'u dɛmɛ u ka baara na ala k'u ta ɲɛ an b'u fɔ an yɛrɛ tɔgɔ la k'u fɔ misiri alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'u fɔ misiri seliba bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an b'u ko kati silamɛ bɛɛ tɔgɔ la k'u fɔ katika bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u ye baara min kɛ ala k'u sara u ye baara min kɛ ala k'u sara ala k'u bolo mɛn u ka baara la k'ala in deli hali bi ala ka silamɛ in dɛmɛ ala k'a dɛmɛbaaw dɛmɛ ala ka bɔda ɲuman kɛ anw ye e min yɛrɛ bɛ ala k'aw sara aw minnu kɛra sababu ye k'a lase bɛɛ ma an filɛlikɛla ani min tulo b'an kan ani min ɲɛ bɛ an ala ka bɛɛ lajɛlen sara ka ɲuman na hada wassalamu alaikum warahmatullahi wa ila liqa'in akhar bi'idhnillah ayiwa an bɔlen kɔ ka an ka alimami ka ni ɲininkaliw ninnu jaabi bɛɛ lajɛlen lamɛn kelen kelen a tɛ tɛmɛ nin kan o na an foyi tɛ yen ka dugawu kɛ an bɛ ala deli yarabi ni ɲɔgɔnna sigi wɛrɛ ala ka yira an na an ma ɲina an y'a fɔ aw ye k'a fɔ an bɛ kati kɔkɔ plaine a juma misiri min n'a bɛ fɔ a ma ko masjidul huda o alimami o de ye alhaji ahmad tarawele an n'ale de tun bɛ masala la an bɛ ala deli ala kan bɛ waati wɛrɛ wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا